adama dumi son katlaki kuna da tawakkalitu Allah alamani son ce kuna da shi to ko tawakkalitu Allah jongi jigi de ke dalin masaye tawakkalitu Allah alamani bunya dogo ya shi to ko tawakkalitu Allah adama dumi bunya ni gatlaki joya tawakkalitu Allah alamani bunya dogo ya shi to ko tawakkalitu Allah o ko son munye jigi semme fama alala tawakkalitu Allah wayin goye beto dalin masa bullo tawakkalitu Allah baba jose trawele ke jigi ala de tawakkalitu Allah jose igi semme dalin masa la tawakkalitu Allah jombe bara minna iji ala de tawakkalitu Allah jombe Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedanaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herala kasigi herala dumunun kay berebereli kay nam mogo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la kamago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be mali kono ani munu zigiro benodo jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne na kaba wop mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hiji ni umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele El Haj Amadou Adital dine kuntigi badidu nyoro konna na tijaniya o bolo fara mi be nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame dine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke akaseka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islame do la dirido barakela do faso kanuna do miriya nyuma ka bo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be sega noga chogo mina aka segi kana aka demaya konna na kana bela jilen soro o ya anga la yini ame dugaw ke ka fara islame dine bulu fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tsilla bebe batola zavia konna na misru konna na tarkatigu bela jile wuleno ku jobi ambe onabanta fara utaka minye angani chokoroba nyuma nye minya angani kalfa baynye minya angani mugadam baynye anyuma msega sege ama chugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka alaka antlodo kibaru nyuma na Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangetaba secteur 3 kono katase Dakabana batiri lichomuma pour que kaseka dususuma fara kiliyan ka lafiya kan ka ta fe ka men Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24/24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamara ganendo courant ko la jignoro ko la isefa biribiri ika Hôtel Lafia Magen Samuru Dakabanaw
ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ hôtel lafiya i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'o senfa biribiri ka hôtel lafiya ma gɛn mali kɔnɔ mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera hôtel lafiya la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel lafiya hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin hôtel lafiya kɔnɔ aw bɛ ja ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi hôtel lafiya kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11 76 01 01 98 66 Kukudillahi sami Allah atawakalitu Allah Nabi yorni wa basilai tawakalitu Allah basilai sami an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma wulada in na kibaruyaw o bɛ taa n'an ye cybercriminalité kɔnɔna na pasteur Michel Samake ka bɔ Tengele ale welela sabula ale ye kuma dɔw fɔ kuma minnu ni olu ma bɛn kosɛbɛ a fana welela bi cybercriminalité la dungo juguya ni yurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na vérificateur yi ko ale ye bataki dɔ bɔ bataki bɛ tali kɛ AGFO la min ye ministre mun tun bɛ ji ani courant kunna fana ale fana taara ka juru dɔw to wari dɔw kɔni to ye wari minnu ma se ka ɲɛdɔn ale kɔ hali bi o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen sa jamana kɔnɔna na yan hali bi an b'a yira o la sa k'a fɔ min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye Ghana ka wele a bɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a ko bɛna kɛ cogo min na an na an da don o fana na n'an bɔra yen sa Burkinakaw fɛ olu kɔni ye denmisɛnninw ka kalanso kura 40 jɔli baara daminɛ Senegalikaw fɛ fana wulikajɔw bɛ senna ni waati na yaasa ka se ka baaraba dɔw sigi sen kan m'o bɛ tali kɛ sa bɛn ni kelenya o sinsinni na wɔlɔfɔw ka ɲɛma olu kɔni kɛlen don k'o wulili o boloda Ismaël Wage ale ni tawdenikaw olu kɔni tun bɛ baro sigila bi Mahamudu Dafe ale tun bɛ Segukaw fɛ yen ka taa Segu maakɔrɔw Segu dugutigiw Segu kabilatigiw ka taa i ɲɛda olu kan min ye Mali ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ale ni Algérie kɔni tɛ bakuna bi Burkina Faso an y'a fɔ olu ka amphithéâtre dilanni bɛ Guinéenkaw fɛ sa Aluba ale kɔni bilara kaso la ko sabula k'a ye kuma fɔ bɔlɔlɔ sira kan maa min n'o ye u ka jamana kuntigi yɛrɛ furancɛla fanga ɲɛmaa Mamadu Dumbuya ye Senegali jɛgɛw feerelaw ni jɛgɛminɛnaw ka tɔn olu b'a fɛ ka ban boloda ale Senegali kelen fana min ye maa minnu bɛ n'olu ye pankuru jigiko kɛnɛ kan olu fana murutilen no bi Ghana ko ale ka daw yɛlɛla farafina jamana bɛɛ lajɛlen ye visa ko tɛ yen tuguni ni kɔni ye farafina ka den ye i dan ka na Ghana kɔnɔna na min ye kɔkan kibaruyaw la sa lamɛrikɛnw olu fɛ yen maa 14 o de bɔnna ni na wulikajɔ dɔ senfɛ sa Bamaɲɔgɔn jugawale kɛbaa minnu tun bɛ n'an y'olu tɔgɔ fɔ olu y'o kɛ dugu la dugu min na ni Faransikaw ka ca o fɛ yen kosɛbɛ halisa ale États-Unis kelen kɔnɔna na maa dɔ fana kɔni ye mobili dɔ ta sa ka se ka taa mugu pɛrɛn don o kɔnɔna na Papu no o ye kerecɛnnakaw ka ɲɛmaaba ye ale ye welewelemada bila diɲɛmaaw ye sa ko juru minnu bɛ fantan jamanaw la ko ka olu bɛ pewu nin y'an ka kumaw la kumaba ye sɔɔni sisan an bɛna mun walawala bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na. Bi sɔgɔmada in na min ye nɛgɛ kaɲɛ 10 waati ye cybercriminalité ale jabala la an ye kibaruya sɔrɔ sa k'a fɔ min ye alimami 2 tɛmɛnen kɔfɛ n'o ye Mayi Watara ale ni Ablaye Koyita ye pasteur min bɛ yen n'o ye chrétien diinɛ maaw ka maa ye na ale bɛ Tengele ale kɔni bɛ Wolosebugu min ye n'i ye sira fara k'i kunda Selenge kan Tengele bɛ yen Tengele Michel Samake sa ale de kɔni bɛ wajulu kɛ waati ni waati chrétien diinɛ tɔgɔ la k'a ye kuma fɔ kuma min ni o bɛna na ni futinɛ ye diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ
o la sa cybercriminalité maaw y'a wele i n'a fɔ silamɛ diinɛ ɲɛma fila ninnu ta kɛra cogo min procureur Adama ale kɔni bilasirali kumaw fɔ a ye baaraw kan ka kɛ cogoya min na an'u yɛrɛ kan ka wajibi kɛ hukumu kɔnɔna na ka se ka dɔ fɔ o la Michel kɔni a kɛlen ka procureur lamɛn sa ka faamuyali kɛ kow bɛɛ lajɛlen na a fana segira ka taa ka so basigi ale ni lafiya kɔnɔna na kiiri bunakun ka hali bi min ye vérificateur ye nin kalo in tile 31 ale kɔni ka bɔlɔlɔ sira fɛ sa a ye bataki dɔ bɔ bataki bɛ tali kɛ min na sa min ye subahana mansiw yɛrɛ ni bɔlɔlɔ yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ gouvernement fɛ jɛkulu min tɛ sa o jɛkulu o tɔgɔ ye ko AGFO vérificateur ale ka sɛgɛsɛgɛli sen fɛ ko a ye majɛ ye majɛ min bɛ taa se fo sefa wari miliyari 20 ani miliyɔn 600 n'a kunkanfɛn na min ye sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ vérificateur yɛrɛ bataki min bila a ka bɔlɔlɔ sira fɛ ka kɛ ni o sɛbɛnniw ye u y'a yira sa ko miliyɔn 500 kɔni o wari o sera ka ɲɛdɔn o donna da minnu fɛ olu sera ka ferefere latigɛ nka min ye lakɔlɔsili ye sa ni vérificateur yɛrɛ kɔni ye lakɔlɔsili min kɛ o ye k'a fɔ sa musaka dɔw kɔni bɛ yen hali bi olu ma se ka ɲɛdɔn o musakaw taara ka se ka kɛ ka baarakɛlaw ka don baarakɛlaw ka hakɛ dɔ kɔnɔna na o ma se ka ɲɛ sɔrɔ hali bi n'o ye AGFO baarakɛlaw ye musaka fana bɛ tali kɛ sa u ka conseil d'administration président wari dɔ dira ale ma a ka dugutaw n'a ka wulikajɔw sen fɛ o musaka fana ma se ka dɔn sugubulon dɔ fana o fana sigira sen kan fɛɛrɛ minnu kɔnɔna na sa o bɛ sariya saman sɔsɔ min ye vérificateur ye ale kɔni ye o sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bila ka taa tribunal lakaw olu fɛ yen ministre min tun bɛ ji ani kuranko kunna an ka jamana kɔnɔ a yira sa k'a fɔ ko ale kɔni ka baarakɛyɔrɔ ale taara ka degunba to yen degun min bɛ yen ni maaw bɛ ka ɲininkali kɛ musaka in kɛra mun ye salon ko min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye ka kɛ ni kurantigɛ ye ale ko sa ko ka dɛmɛ kɛ ko min ye sunkalo solidarité hukumu kɔnɔna na pano ko k'o bila batokɛyɔrɔ ni kɛnɛbaw ka sa musaka min kun kan ka don o la n'a dara wuli ka bon kosɛbɛ o musaka in miliyari 2 n'a kunkanfɛn tununnen don o la an ka pano solaire ko ninnu fana o fana kumaw bɛ a la sɛgɛsɛgɛliw kɔni ye min yira nin waati in na o ye k'a fɔ ministre min kɔni bɔra kɔni a taara ka juru min to yen ani wari min to yen n'o ma se ka ɲɛdɔn o bɛ se miliyari 2 a n'a kunkanfɛn ma o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen olu kɛra an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu fɛ ka se ka o ko k'o dankɛnɛmaya ni ala sɔnna a ma don nataw la an na nin bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye Mali jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye waati min na u ye fanga ta an ka jamana kɔnɔ yan utu kalo tile 18 ale kun taara Ganakaw fɛ yen a ka taama sen fɛ sa o y'a sɔrɔ Gana jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye John Jori Rawlings ye ale kɔni tun bɛ balo la min ye maa kofɔlen ye ani Assimi ninnu ye ɲɔgɔn ye bilasiralikan min b'a fɛ n'o ye nin sɔrɔdasi kɔrɔ in ye a y'o ɲɛf'u ye coup d'état baaraw bɛ kɛ cogo min fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan u kan ka se ka kow faamu cogo min na a y'o ɲɛfɔ a ye an bɔlen o la ka na so o kɔfɛ o Gana kelen min ye CEDEAO ye ale taara lajɛ kɛ sa ka embargo timba an kun o embargo an y'o tibitaba kɛ bi o Gana kelen o de fana maaw ko ko u bɛna na anw wele ka taa u ka min ye jamanakuntigi kura ale ka sigili kɛnɛ kan kuma in kɔni a filan bɛ maaw hakili la nka bi maaw yɛrɛ ye min faamu o ye k'a fɔ jamanakuntigi ninnu ni ɲɔgɔn cɛ baaraw bɛ kɛ cogo min jateminɛw kɔni bɛ ka kɛ sa Kuluba faama sigiyɔrɔ la yaasa ka se ka jaabi di Ganakaw ma u ka nin welewelemada in na kuma tɛ nin waati in na AES u ye ŋaniya yira k'u n'u bɛ fɛ ka baara kɛ o AES dun fana bi o ɲɛmaya bɛ anw ka jamana de bolo yalama Assimi bɛna na ye John Dramani Mahama ale ka fangata kɛnɛ kan wa a tɛna na ye wa don ni waati nataw o de bɛ se ka o jaabi di bɛɛ lajɛlen ma nka min ye faama sigiyɔrɔ kɔnɔna maaw bɛ ka jateminɛ kɛ a ko kan ni min bɔra la an na o da aw tulo kan bɛɛ ni kelenya ɲinini na ministre min bɛ yen n'o o b'o ko kunna général de corps d'armée Ismaël Wage sɔgɔmada in na ale taara Tumutukaw fɛ yen Tumutu sa o y'a sɔrɔ sa min ye tawdenikaw ye olu ye welewelema bila ale ma sa ka se k'a fɔ a ɲɛna sa k'a kana u ka barosigi kɛ bɛɛ ni kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min kabilaba minnu bɛ yen n'olu ye